بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ممن أندري كرو ربنا فلا ما فوني سقما وجاراني فلامنا ما فوني تلي إني شا ببسيكا فو سابولا كليبورا أمي شافنا donc o foli bɛ se ka lamina bila yen. Tubarikala. Amadan Badiba ko ni y'a fɔ ni y'a mɛn i ye tiɲɛ fɔ ko i fa ko i magara tana de la. O ye tiɲɛ. O ye tiɲɛ. Tana. A bɛ n'a fɔ o ye fɛn ye hali ni tiɲɛ don. Abulayi maga ti k'a la. Allahu parce que dan dɔ don dan min man ka sago. Tana y'o de ye. Naamu. K'a fɔ ko bon ni ye dan ye mɔgɔ man ka dan min sago. N'i y'o dan sago ayiwa i ni ɲakili min kan o bɛ da i kan dɛ mɔgɔya kɔnɔ an kana danw sago a mana kɛ jɛ sugu fɛn o fɛn ye a kɛra taabolo fɛn o fɛn mun ye dan dɔw b'i kana sago n'i ye dan dɔw sago gɛlɛya bɛ se ka bɔ a la hakili o b'a fɛ k'o de fɔ kuma dɔ hali ni jo b'i fɛ dan min sigira bɛnkan dɔw de don kiledu la sisan sariya dɔw bɛ kiledu la kuma dɔ hali ni tiɲɛ bɛ fɛ sariya n'a dɛsɛ yɔrɔw don o tɛ tiɲɛ nka hali ni tiɲɛ bɛ fɛ sisan le fait que dan ye sariya sɔsɔ a bɛ o tɛ tiɲɛni ye siga t'o la a bɛ fɔ ten de dan sagoni tɛ dɔwɛrɛ ye o sariya dɔw de don bɛnkan dɔw de don laadala taabolo dɔw fana bɛ yen nɔ olu bɛɛ ye bɛnkanw ye a bɛ fɔ ko n'i y'a sɔsɔ a bila o ye kɛlen ka tiɲɛni kɛ o de kan ka fɔ ko tana ko n'i y'a ye duguden mara kalimami bɔgɔ ko a ma dan alabato kɔma dugudenw ka fara ɲɔgɔn kalimami bɔgɔ ko a ma dan alabato ma o tiɲɛ ya bilen o tiɲɛ cogo di a bɛ sɔrɔ alimami fana ye tanama ko de k'a bilen n'i ye tanama ko kɛ a ka gɛlɛn an ye min fɔ sisan o de don alimami man ka ye fɛn dɔw la parce que ale ye mɔgɔ ye mɔgɔw kan ka misaliya ɲuman ta min kan ale kan ka jogo ɲumanw don mɔgɔw kɔrɔ ka taabolo ɲumanw don mɔgɔw kɔrɔ nka ni ale yɛrɛ fana yira ko dɔw la dun a kuma ka ca dɛ o de kama fɔ ko n'i ye dugumɔgɔw faralen ɲɔgɔn kan alimami bugɔ i bɛ taa sɔrɔ ni a yira ko dɔ la a bila mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ ani ko dɔw bɛ olu tɛ kɛ ni ko dɔw ma kɛ i y'a faamu ni i yɛrɛ i bolo dɔw kan walima n'i ye ko dɔw kɛ o bɛ se ka to ko dɔw b'i sɔrɔ n'o tɛ n'i tora i ka minɛn kɔnɔ kuma caman a ka ca Ala fɛ se tɛ k'i ma wa gasi t'i sɔrɔ nka n'an bɔra an ka hukumu de kɔnɔ sisan an bilalen don minɛn min kɔnɔ n'an bɔra o kɔnɔ i m'a kɛ maa sugu fɛn o fɛn mun ye a ka gɛlɛn ni furumuso bɔra ka furumusoya minɛn kɔnɔ gasi bɛ na ni cɛ ala ni sigida cɛ ni cɛ fana bɔra ka furucɛya minɛn kɔnɔ gasi bɛ na jɛɲɔgɔnya kɔnɔ ni min bɔra i ka minɛn kɔnɔ a ko bɛ gɛlɛn tubarikala a fɔra yan ko cɛ ye dutigi ye kɛmɛ muso ye gatigi ye dɛ o ye tiɲɛ o ye ɲɛ cogo di jɔyɔrɔw don jɔyɔrɔw don a ko cɛ ye dutigi ye kɛmɛ muso ye gatigi ye dɛ jɔyɔrɔw don ga tɛ dɔwɛrɛ ye o ale ye su kɔnɔna na i bɛ taa sɔrɔ ni kunlennaba o bɛ di du cɛ fɛ k'a fɔ bɔn nin ye n ka du taabolo ye nka baaramisɛnnin tɔ minnu kan ka k'o kɔnɔ wala hakilila ninnu lawaleya cogo min na kuma dɔ muso de jamu olu la siga t'o la o tɛ tiɲɛ o de kan ka fɔ ko muso ye gatigi ye sabula ale de bɛ ka ga kɔnɔ ale de bɛ cɛ ka hakililaba ninnu de bila baara la i y'a faamu e bɛ waati min kɛ kɛnɛma i t'o k'i ka so siga t'o la ne bɛ waati min kɛ kɛnɛma n t'o k'i ka so ayi nka an ye cikan dɔw de bila so k'a fɔ bɔn baara kan ka kɛ tan o jɔn m'o lawaleya furumuso a bɛ ten nin o de kama fɔ ko gatigi ye muso y'a bila tubarikala donc bɛɛ ni jɔyɔrɔ don bɛɛ ni jɔyɔrɔ don tubarikala ga filanan fana y'a bolo o gabugu o fana ye ga ye o ye ga ye o tobili ye o fana b'ale de bolo o fana b'a sago la o b'a sago la ni n y'o de fɔ sisan so kɔnɔ hakilila kumaba in n'o tɛ so tɔ bɛɛ ye musow ta de ye a kɛra dɔnkili cɛnni ye dɔnkili la ko cɛ ko an bɛ ɲɔgɔn tromper dɛ sinon bɛɛ b'a dɔn ko maa bɛ se bɔ a la o tiɲɛ dɔnkilida dɔ de m'o fɔ n ko e y'o mɛn don min yɛlɛ b'a fɛ kɛ n fa ka fɔ ye tiɲɛ o tiɲɛ a jɔyɔrɔ kama o de don a jɔyɔrɔ kama o de don ko bɛɛ b'a sɔrɔ maa bɛ se bɔ a la sa e yɛrɛ ma deli k'a fɔ yan nɔ ko
yɔrɔ min na i m'a kɛ cɛfarin cogo cogo i hakili latigɛlen b'i daga sunɔgɔ ka gɔrɔndɔ labɛn foyi t'i la a bɛ o y'i muso kɛrɛfɛla ye siga t'o la muso bɛ jɔyɔrɔ min na o de don ne hakili la kuma min fɔ o de kama a faamu ayiwa bisimila Ablaye bi ye juma ye naamu kalo tile 30 don septembre kalo 2022 o fasiribaw ye sɛbɛnni kɛ fasiri gafew kɔnɔ naamu an bɛna lajɛ fɛrɛ tɛ fɔlɔ kumaba dɔw ka se ka olu ɲɛfɔ mɔgɔw ye faamuyali ka se ka sɔrɔ ko dɔw la alhamdulillah an b'a daminɛ l'histoire faso ka fasiri ale y'a sɛmɛntiya a ko CEDEAO ka taamakulu kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ tun bɛ Bamakɔ yan kunungo jamana ɲɛmaa fila kun b'a la n'o ye Ghana jamana ɲɛmɔgɔ ani Gambie jamana ɲɛmɔgɔ o ka fara Togo kɔkanko minisiri ni Sɔrɔna Dunba kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ Mali ka lahalaw ɲɛnabɔli la CEDEAO ani CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ ko u kɔni hakilila falenfalenw kɛ kosɛbɛ ka ɲɛsin Côte d'Ivoire jamana kɛlɛcɛ 46 in bilali ko siratigɛ kan ɲɔgɔnye ninnu kɛra gundula ɲɔgɔnyew ye nka k'u bɔli dantigɛli foyi ma kɛ mɔgɔ ye o kɔfɛ fanga ɲɛmaa jɔyɔrɔ faba colonel Ablaye Mayiga ko ale kɔni ye baara dɔw n'u don kanbila kunungo minnu bɛ tali kɛ courant compteur ale ni courant minɛ dɔw bɛ se ka dilan fɛ yan nɔ cogo min na ko laɲini ye o de ye Mali super coupe ko ale jɔnjɔnba bɛna ta jɔn de fɛ ni ka ɲina ndolaciw baaraw koromo kari Real ani Stade Real ni Stade de kan ka kɛ Stade malien Stade ay safurla Real ni Joliba olu de ma ko ale fana ta Joliba y'a fila bɛɛ ta donc comme Real ta la finale donc olu de super coupe ta voilà a bɛ kɛ sini wula ko côté a bɛ ten min mana wuli k'i jɔ ni saraba ye ayiwa o kuma Joliba bɛ fɛ k'a bɛɛ cɛ ɲina ayiwa o ko di ala k'a ɲɛw bolo sini min m'a bɔ a kɔlɔ n'a fɔ maaw ye tɛnɛ dɔn inchallah tile du fiɲɛ siraw sanfɛ siga t'o la o kɔfɛ nɛgɛ kaɲɛ n k'a fɔ Chine ko ale ka sigili sen kan san 73 a y'o sɔrɔ ko de hukumu kɔnɔna na teriya sinsinni ɲuman malidenw ni sinikaw ni ɲɔgɔn cɛ ko a bilalen don o de hukumu kɔnɔ Ablaye o kaɲi Bamako wula kuma bi soir de Bamako ale y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko Macky Sall ni Faure Gnassingbé bɛ yen k'olu ma ye kunungo taama la ko maa kologirin 2 minnu se ma ye taama in na ko Mali jamana marabagaw kɛnɛ kɛ ka jira k'a fɔ ko u ma bɔ u ka hakilila kɔrɔlenw kan Côte d'Ivoire kɛlɛcɛ 46 ka lahala ninnu kan ka kɛ ni soir de Bamako ka ɲɛfɔliw ye a sɛmɛntiyalen don a fana k'a fɔ ko sirakantanbaw ni mobili bolilaw ko olu bɛ labɛn na ka taa baarabila dɔ la ka daminɛ octobre kalo nata in tile 12 waati ninnu na Mali finitigiw ni kulu minnu y'u tɛgɛnɔ bila kɛ bɛnkan sɛbɛn la ni o ye groupe mouvement signateur de l'accord ye ko u fɔra ɲɔgɔn ko kunungo ko tiɲɛni caman kɛra a ko senfɛ jamana kɔnɔfɛla na i b'a ye k'a fɔ ko ɲagili minnu ni CEDEAO kɔni ye a jira k'a fɔ ko bɛna ta Guinée kama ko Mali a jira k'a fɔ ko olu sen tɛna don o ɲagili ninnu lawaleyali la Ablaye o ye mun kan ye an ye bonya segu ko ma o tiɲɛ o tɛ wa bonya bɛ bonya ma segi bɛ o de y'an ta ye l'indicateur du renouveau ko waati nata ninnu na Côte d'Ivoire kɛlɛcɛ 46 lahalaw la ko kow bɛ sɔn ka bɔ u nɔ na waati nata ninnu na o kɔfɛ sa village SOS village d'enfants ko nin kɔni ye jigiya ɲumanba ye denbaya caman ye denmisɛnninw ka balo cogo ɲuman sɔrɔli la o kɔfɛ kalanta hukumu kɔnɔ ko kɛnyɛrɛye kalansow olu kɔni diminen don a ko la ko sini yɛrɛ k'u kan ka ɲɔgɔn dalajɛba dɔ kɛ min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ farafina tilefɛ jamanaw ka fara ɲɔgɔn kan kuluba n'o ye CEDEAO ye olu ye ɲɔgɔn ye balalen min kɛ New York lamɔrikɛ jamana kɔnɔ k'a jira sa k'a fɔ k'u bɛna ɲakili dɔw ta ko Mali jamana kɔni y'a jira k'a fɔ ko olu tɛna se k'o ɲakili ninnu labato troisième point na min bɛ tali kɛ siman minnu bilalen don walasa ka se ka mototigiw ni mobilitigiw danfara dɔw cɛ danfara dɔw ni ɲɔgɔn cɛ k'o bɛ kɛ sababu u b'a la ka kɛ sababu ka dɔw ɲangata Ablaye
min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ sanji barikama b'a la ka na ka yɔrɔ dɔw fa ji la kosɛbɛ ka tiɲɛni yɛrɛ kɛ o k'o ye jɔrɔnakoba ye nin waati laban ninnu na Ablaye. Naam. L'indépendant ale ko di? Ale y'a sɛmɛntiya k'a fɔ tile saba baarabila bɛ sen na min labɛn b'a la ka kɛ mobili baarakɛlaw fɛ jamana in kɔnɔ yan nɔ a bɛ daminɛ octobre kalo tile 12 nata in cour d'assises la n'o ye kiiribulonba ye an ka jamana kɔnɔ yan nɔ k'u kɔni a jirasa k'a fɔ Bakari Sidibe a ka kiiriko kɛra a yɛrɛ kɔ ko a jira k'a fɔ ko ale y'a senfa ko ni si ka so ka kan min bɛ tali kɛ a jalakilen don min na o de k'a fɔ ko a ye cɛnimusoya tɛmɛna ni funankɛni dɔ cɛ Ablaye min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ CEDEAO ka taamakulu in hukumu kɔnɔ ko jamana ɲɛmaa kologirinba min ni o bɛ se ka maa bɛ se k'a fɔ kolo ka gɛlɛn kosɛbɛ Kɔrɔwari kɛlɛcɛ 40 ka ko ninnu ɲɛnabɔli la Ablaye ko ale ma ye kɛnɛ kan n'o ye Faure Gnassingbé ye ko ɲɛfɔli foyi ma kɛ mɔgɔw ye taama in kɔni kuncɛlen b'a ye fana k'a fɔ Bamaciw ka kulu bɛ wele ko EGS ka kulu kɔni b'a la ka fara ɲɔgɔn kan ba kɛnɛ waati ninnu na Tabankɔ yɔrɔ ninnu na yen nɔ ko maa bɛ se ka siran min ye o de k'a fɔ ko a bɛ sɔrɔ u bɛ labɛn na ka walejugu kura dɔw sigi sen kan. Ne ko laban t'u bunte kɛ k'u yɛrɛ kɛ. Ne ma ye ko farala ɲɔgɔn kan ka ban. Ayiwa. An k'u bunte. Yanni ka tiɲɛni kan kun. An ka tiɲɛni kun. Jango ni a fɔlen don k'a fɔ ko armée monte en puissance. Ni ninnu farala ɲɔgɔn kan ka ban dɔnna ko farala ɲɔgɔn kan. A y'o ci. Ayiwa. Min kan ka kɛ o kan ka dɔn. O kɔfɛ sa ka sɛmɛntiya k'a fɔ ko Sini jamana ka san 73 sɔrɔ in hukumu kɔnɔ ko ka se ka jɛɲɔgɔn ɲuman sigi jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ u ni Mali walasa min b'a to bɔnɔgɔla fɛɛrɛw bɛ se ka sabati cogo min na ko hakilila dɔw b'a la ka boli u kan ko siratigɛ la. Tubarikala. Mali d'aujourd'hui ko bi faso bi fana kunkolo caman b'a la dɛ. Kunkolo caman b'a la yan. Ne ka kunkolo t'a la dɛ. E kunkolo t'a la. E fana ta t'a la. Ne yɛrɛ fana kunkolo t'a la. An ɲɛ bɛ ja dɔw kɔnɔ na ko mɔgɔ minnu ye u cɛsiri jamana ye kosɛbɛ. K'u cɛsiri. Ko olu médaille dira olu dɔw ma. Min bɛ tali kɛ Ablaye Diop hakili ne kɔni sera k'ale dɔn a la. Non ale ni médaille kɛ kan. Ale ta sosoli to la. Amani Niang n b'o dɔn. Araki Talla. N b'o dɔn. Ani Seydou Bilen. Seydou Bilen ye balontan kɔrɔ wa? Balontanna Seydou Bilen. Hakili la ne fana ye Habib Sissoko ye. Habib Sissoko malien de l'extérieur. Ayi Kɔnɔ non Senos Habib. Oui. Ayiwa. Ani jɔ a banna i dɔn ta banna la. Ne ka dɔn ta banna la dɛ. Ayiwa. Le fondement ale ko di? Ale y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ Mali ka yɛrɛma hɔrɔn ta ko 62 sen hukumu kɔnɔna na ko Aliou Diallo ale ye laseli dɔ kɛ laseli min hukumu kɔnɔna na sinsinna jamana ka hɛrɛ sɔrɔ kan kosɛbɛ. O kɔfɛ ko premier ministre Abdoulaye Maïga premier ministre jɔyɔrɔ faba ko ale kɔni bɔlen New York ko ye dannikɛli kɛ colonel Assimi Goïta ye a ye laseli min yɛrɛ kɛ n'o ye premier ministre jɔyɔrɔ faba ye. Ko politiki tɔn dɔw ni lafasatɔn ɲɛmɔgɔ dɔw hakilila di o baara ninnu taabolo kan min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ sefa wɛrɛ miliyari 4 jati ko musaka kɔni donna douaniers ka jawala kura n'u ka chaise kura jɔli la Samako 2 la Ablaye Andane. Tubarikala. Mali Tribune ko Ablaye Diko o ye tɔgɔma ye. Ni ale ye dugukolo ko ɲɛmaa ye cakɛda ɲɛmɔgɔ ye ko ale kɔni ye médaille sɔrɔ Ablaye. Ko commune 2 la ko dɔgɔkun 5 dɔgɔkun 5 o tɛ san kalo 1 tilancɛ kalo 1 ni tile 8 jate ko baarakɛlaw bɛ baara bila kuntala janna ko foyi t'a la ka kɛ sisan mairie kɔnɔ min bɛ tali kɛ premier ministre jɔyɔrɔ faba ko ale kɔni ye ɲɛfɔli minnu kɛ diɲɛ tɔnba ka lasigiba kɛnɛ kan Ablaye Andane ko a ye kuma caman fɔ minnu kɛra sababu ye ka tajuru sara kuma dɔw fɔ min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ Medina Kura sugu la ko
nafon firila do fana be ka ngana do ka bare singoro Alu Jallow no ale ADP Maliba den fay ko ka cimetière ka foko halsa chesuru kan ka wasa ka sika yelema do anga armée la ka kurokura ka tafi halsa aywa o ko ni kan so wadana kuna fon tili kuma wado ni yomne mo chama bala kan ne fana mumbulo me ngo douane nyama bala château bala ANP directeur bala janka fal bala ulu kacha magma Gabriel bala le cadeau que ni mbe lutte au clé là au bala no kacha ouais voilà ale mo do kasola de ni mo fu d'accord ani cour constitutionnel président o fana bala no kacha de kacha yoro kacha yoro ayo alaka ku gersege amina alaka ku gersege alaka ku nefale amina André yede le ga sungalo bagayo ko me sungalo bagayo ale tun ye boxeur de ni to koy meme ale tun ye boxeur ngana de malien do ale tun ye boxeur ye champion d'Afrique de Milou le 7 septembre 1974 il est devenu champion d'Afrique de Milou pendant 5 ans sans dourou ani kalo mugan saba machine ani kalo mugan saba machine se kamenala sans dourou ani kalo sans woro quoi sans dourou ani kalo mugan saba sans woro ne kalo kelen sake voilà donc ay sans dourou ni sans woro kala kelen baje kalo tan saba voilà sans kalo ay 23 jours sans dourou ani kle mugan saba oh kle mugan saba donc ay OK championnat là so ngala bagayo ale tun de boxeur de ale tun ye otro bolla de fali otro bolli la mu fali otro de bolli atumbi fali otro de bolli bagadaji maintenant chelo de tumbe ko balaji sise ale tumbe boxe entraînement roba bolo ni sungalo bitema ba ka fali otro sama abi de barde do fanga nimbe bo ale avela ko balma ke iba ke dole ko ne nyebila ni tlala ka otro bolla ni na entraînement ke c'est que boxeur ni no de ni ka fana bi il so fin sera la bi to ko sera sungalo ko ne akon ko ne yibe ko ne ka barado sungalo ko prontal donc a donné box a flé a donné box le flé na bora ko trop bulla abda entraînement ke che mu fay fana akaroe ka box ay box donc que champion d'Afrique fana ka ko dan ko te ka ba ko ya ale ka jinye kono ale box combat keme fla ani bi kono tonu woro de ke ay keme fla ni bi kono to woro ke combat la Aye Dourou perdu par KO. Aye Dourou 11 perdu par Tanikele Ayo perdu par point. Aye Matini Woroke. Mais allez yere. Aka combat keme fla ani bi konontoni woro. Keme fla ani bi wolo ni woro ale osoro. Ale gagné. O keme fla ni bi wolo ni woro ayo gagné. Keme ani bi wolo ni kononton ayo gagné ka soro kalema ba KO. Keme ani bi kondolo na ye ngon dasi dron ramonti tame abi chigi bi kabla comme ba che on demande donc mo auto do mais aller de sungalo le champion d'Afrique pendant 5 ans il a régné d'abord le trobo na ko ina ko sobe d'abord moribo ouais aller akido là mais sungalo numbanye sungalo sandro de kavia la machine sala faut à son worona de usarala. Le 30 septembre, il a perdu son titre de champion d'Afrique par KO, par le Zambien, Lutu Moale en Zambie. Et il a gagné son titre le 7 septembre 1974 à Lumumbashi, au Zaïre, en battant le Zéroua Kassongo 16 par arrêt de l'arbitre. Donc, ouais. Donc, Sungal Bagayogo. Alors, mais ça. Ah, Fatura, Abilahara, Alakahina. Oh, haya, oh, Malakahina. Biko na Alakahina, Abilahara, tiens. Mais comme il y a Baramunge, Fango Fodjamano Kado, c'est l'un des plus grands boxeurs du Mali. Kaasoro boxeur, Amadege, Ouya, le drone Kado à la fin. Kado à la fin. Amani, Kato Kotro Bulla, Baladi si c'est aïe, Baladi comme Mbalmake na boxe, c'est que Fenkala, et puis Baladi et Moufa, Keroy. Il m'a béni que secrétaire. Oui, Ayatoko Sorola et Ori Sorola. Oui, voilà. Merci beaucoup. Mais la nyuma fana do e mo lo kuro bulu ka donga foko ni femi ke ni sebe e winya soro la voilà ala ka don ra amin ya rabbi